Marikura musow ka kɛnɛ kan an ye madame Awa Jalo Awa Jalo ale ye Mali muso misɛnnin ye a kɛlen bɛ k'a ka cakɛda sigi a yɛrɛ ye a bɛ suman bayɛlɛmaliw de kɛ a bɛ confiture dilan ani tisaniw dilan Awa y'a ka kalan kɛ Tunisie a tilala a ka kalan na a seginnen ka na a nana ka ka cakɛda dayɛlɛ a yɛrɛ ye Awa an ka foli b'i ye Awa mun de nana hakilina jumɛn tigɛ e bila e ka kɛ muso cakɛdatigi ye Mali la ka don suman bayɛlɛmaliw la bɛɛ ni ce bɛɛ fo lamɛnni la donc fɛn min ye ne yɛrɛ bila ka n ka cakɛda dayɛlɛ n yɛrɛ ye donc de base ne yɛrɛ ye mɔgɔ ye indépendance ka di n ye kosɛbɛ donc ka cakɛda dayɛlɛ n yɛrɛ ye depuis ni n bɛ kalan na depuis ma tila o tun ye ne ka hakilina ye donc k'o kɛ donc après n tilalen kalan na 2015 n ye baara kɛ entreprise damadɔni bolo donc o kɔfɛ 2021 na n yɛrɛ y'a décidé ka n yɛrɛ lancer donc ka n ka entreprise dayɛlɛ ni an bɛ mun wele ko Naturi donc Naturi tɛ dɔwɛrɛ ye entreprise de don mun sigilen bɛ yiriden ninnu bayɛlɛmali ma u gɛrɛ ka sɔrɔ fɛn fosi ma ɲagami u la donc o de ye ne bila ka ni projet in lancer an bɛ don min na i ko bi entreprise nin yɛrɛ la mɔgɔ joli bɛ baara la Hawa bolo donc an bɛ don min na i ko bi muso 2 de bɛ baara la ne bolo muso 2 de bɛ baara la an bolo entreprise in kɔnɔna na an tun bɛna an da don gɛlɛyaw la ayiwa yala i nana waati min na ka na hakilina ninnu ta k'a fɔ k'i bɛna nin baarada in sigi i yɛrɛ ye i ye gɛlɛyaw sɔrɔ a la wa awɔ kosɛbɛ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ donc ne yɛrɛ de base ne yɛrɛ ye formation min kɛ ne ye ingénierie de kalan en informatique donc ne nana komi na lancer entrepreneuriat agroalimentaire la donc déjà n tun tɛ dɔnni kɛ kosɛbɛ i n'a fɔ fruit bayɛlɛmali la n tun tɛ fɛn caman dɔn o domaine kɔnɔna na donc formation ko o kɛra gɛlɛyaba ye n ma n ka kow daminɛ na parce que ni tun ye produit dilan a conservation kɔfɛ a dɔw tun bɛ tiɲɛ durée dɔw la donc n tɛ a technique maîtriser o kɛra gɛlɛyaba ye n kan kosɛbɛ donc o bɔlen kɔfɛ tuguni an nana a technique de production an y'a maîtriser dɔɔni donc après gɛlɛya minnu nana sɔrɔ o de ye main d'œuvre ko ye donc voilà parce que matériel nécessaire tun t'an bolo puisque an bɛ produit minnu manipuler tel que les fruits donc olu bɛ di population minnu ma ce sont des personnes sensibles i n'a fɔ denmisɛnninw donc a bayɛlɛmali ma nɔgɔn il nous faut des matériaux vraiment performants pour que an ka se ka a production maîtriser aw bɛ hakɛ joli de bɔ par exemple kalo kɔnɔna na n'a bɛ fɔ nanzarakan na i ka capacité de production awɔ donc sisan kalo kɔnɔna na purée de fruits ninnu na an bɛ se ka a den 300 de dilan kalo kɔnɔna na donc minnu ye tisanew ye i komi olu baara fana ka teli ka tɛmɛ purée ninnu kan tisane ninnu processus ka nɔgɔn ni purée ninnu ye bon tisane ninnu na kalo kɔnɔna na an bɛ se ka taa fo boîte 1000 na kalo kɔnɔna na yala a sanni ko bɛ cogo di sugu bɛ cogo di aw bolo bon sugu a ka fisa a ka suma mais a ka fisa an b'a a distribuer supermarché damadɔniw ma en même temps an yɛrɛ balima dɔw bɛ yan site vente en ligne bɛ mɔgɔ minnu bolo donc olu b'an ka produit ka mɔgɔw ye donc mɔgɔw fana bɛ an ka produit san o site ninnu fɛ en même temps an bɛ taa a di mɔgɔ dɔw fana ma sugu kɔnɔnaw la aw dagalen don yɔrɔ jumɛn na Bamakɔ k'a fɔ aw ka produit bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na awɔ Hasard libre service an ka produit bɛ feere yen olu ka boutique mun filɛ nin ye Badalabugu yɔrɔ la an ka produit bɛ feere yen en même temps Amdalaye ACI kɔnɔna na supermarché dɔ bɛ yen ko Oris Market an ka produit bɛ sɔrɔ yen fana na donc 1008 logement fana na an ka produit bɛ supermarché dɔ la mun tɔgɔ ko Mon Panier an ka produit bɛ sɔrɔ yen nɔ donc o bɔlen kɔfɛ an yɛrɛ ka boutique la Naturi Ɲamana face à la cité Telem na n'i sera yen an ka boutique bɛ yen nɔ donc an ka produit bɛ sɔrɔ an ka boutique fana na en même temps an ka site sanfɛ sur en ligne voilà an ka foli b'i ye Hawa k'a fɔ k'a fɔ an ye madame Awa Jalo de tun bɛ bi an ka musow ka kɛnɛ kan a kumana cakɛda n'o ye Naturi o kan ye bayɛlɛmaliw de kɛ suman bayɛlɛmaliw de kɛ n'o ye yiridenw ani tisanew ye o kuma a k'an bɛn waati wɛrɛ merci